Kasangana ka Farancɛlafanga dɛmɛni ɲɛta baaraw ye. Mouvement Mali Espoir ani Mouvement National des Jeunes pour la Culture de l'Excellence au Mali. Olu farala ɲɔgɔn kan ka kupu da Bamako district sigida 6 sifinw ni ɲɔgɔn cɛ senantolantan na. Kupu min n'u y'a wele ko Coupe de la Transition du district de Bamako. A tulon dayɛlɛ ntolanci baaraw kɛra ni sibiri avril kalo tile 29 san 2023 komini fɔlɔ ntolanci kɛnɛba in kan Jelibugu la. A bɛ to senna fɔ mɛ kalo tile 20 san 2023. A kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Bamako district gouverneur bolo Abdoulaye Kulubali. Tulo dayɛlɛ ntolanci in ye sigida fɔlɔ ani sigida sabanan ntolanci tɔnw kɔ da ɲɔgɔn na. O min kun cɛra ni sigida sabanan ka sebaya ye kelen ani Kalangolo. N bɛ foli kɛ monsieur le maire ye a représentelen bɛ a n'a ka conseiller. An bɛ Korofina Nord dugutigi an b'a fana fo. Mɔgɔba fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnnena parrain n'o ye Umar Ablaye Mayiga ye. An b'a fo. An bɛ foli kɛ Balamusa Mayiga ye. Mayigalakaw cayara a ka wulikajɔ la parce que kɛnɛ in ka se ka nin wasa nin sɔrɔ an hakili la ale jɔyɔrɔba b'a la a n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Ka foli kɛ aw yɛrɛ ye presse parce que ɲɛ b'a la a fana wulilen bɛ ka jɔ a ka ca kɛnɛ nin kan. O b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ nin kɛnɛ barikama de don. O tɛmɛnen kɔfɛ ne ye Bamako gouverneur nin kɛnɛ fasuguya mana se ka sigi Bamako kɔnɔ o bɛ kɛ nisɔndiya ko de ye n bolo. Nisɔndiyalen don n wasalen don ka d'a kan nin kɛnɛ in b'a yira k'a fɔ sifinnakaw u ye président de la transition ka kuma mɛn n'o ye colonel Assimi Goïta ye. An b'a fo don min na ko n'ale ka baara ɲɛna o kɔrɔ ye sifinnakaw bɛɛ ka baara ɲɛna nka ni baara in ma ɲa sifinnakaw ka baara de ma ɲa. Kuma de don kuma kɔrɔma de don. A kɔrɔ ye di transition ka kɛ wasa ye ka kɛ Mali sago ye a tɛ se ka kɛ ni sifinnakaw tɛ. An wasalen don bi k'a ye k'a fɔ sifinnakaw y'a faamu o de kama u ye nin kɛnɛ in sigi. Tiɲɛna farikolo ɲɛnajɛ de don ntolanci de don mais ntolanci kɔfɛ u ko u bɛna ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. Jamanaden jumɛn ko don Bamako commune 6 sifinnaka bɛɛ lajɛlen cɛ t'a la muso t'a la k'a ɲɛf'u ye kosɛbɛ. Jamana sariya sunba mun de b'a kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ walasa u bɛ se k'a faamu kosɛbɛ. N'u y'a faamu u kan ka dɛmɛ min don sariya sunba in ma u b'o dɛmɛ don a ma. Hakilila jigila a bɛ wagati bɔ jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président Assimi Goïta ye a ye yamaruya di k'a fɔ ale jɛra ni projet de constitution ye. Ale jɛra n'a ye donc a b'a ɲini dugutigiw fɛ ɲɛmɔgɔ fɛn bɛ jamana nin kɔnɔ a kɛra politique ɲɛmɔgɔ ye a kɛra société civile ɲɛmɔgɔ ye u bɛɛ k'u fanga don baara nin kan walasa u b'a ɲɛfɔ jamanaden tɔw ye cogo min walasa bɛɛ bɛ se ka a dɔn mun b'a kɔnɔ bɛɛ fana bɛ se k'i sen don baara in na cogo min. Baara in tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana baara de don. An ka jamana bɛ sinsin cogo di a bɛ taa ɲɛ cogo di an b'a fɛ a ka barika cogo ka yiriwa cogo min na o de bɛ papier nin kɔnɔ. Donc don nataw la baara in bɛna kɛ tile 20 kɔnɔ balontan in bɛna kɛ tile 20 kɔnɔ komi n y'a fɔ a ye cogo min commune 6 bɛɛ de sen b'a la. Ɲɛfɔli bɛna kɛ sɛbɛnfura in kan balontan kɛrɛfɛ. An sewalen don kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ jamana an ka denmisɛnninw
u ka mirina ko jamana taɲɛ u ka mirina ko parce que n'olu ma wuli ka jɔ jamana tɛ jɔ an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka finitigiw ye minnu bɛ kɔrɔn fɛ minnu bɛ centre kɔnɔ minnu bɛ Bamako minnu bɛ jamana fan o fan fɛ an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen parce que n'i y'a an bɛ se ka nin kɛnɛ nin sigi basigi kɔnɔ hakilisigi kɔnɔ olu de bɛ si ɲɛna olu de bɛ tile baara la jamana ye gɛlɛya kɔnɔ minnu fatura an bɛ tasi bila k'olu ye minnu bɛ baara la minnu bɛ jamana kisili baara la jamana kɔlɔsili baara la an bɛ foli k'u ye k'u ni ce u ni cɛsiri donc an yɛrɛ kɔni bɛ yan fana an bɛ mun ɲini sifinnakaw fɛ u ka tulo in kɛ ka sɔrɔ wɔyɔ ma bɔ a la ka sɔrɔ mankan foyi ma bɔ a la parce que a ma dabɔ mankan kama a dabɔra kelenya de kama ka Mali sinsin halisa ka sifinnakaw sinsin k'u don ɲɔgɔn na commune wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Min ye nin kupu in ye a ko labɛnbaw y'a bila hukumu min kɔnɔ o de ye furancɛla fanga dɛmɛni ye ka da kan mouvement Mali Espoir sigira kungilenna min kan o de ye ka furancɛla fanga kɔkɔrɔman don a ka baara kɛtaw la. Tournant in labɛnna hukumu min kɔnɔ hukumu mun bɛ anw bolo mouvement Mali Espoir n'o y'an ka tɔn ye ni tɔn sigilen don ka transition jukɔrɔma don n'o ye ka transition dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnya la mouvement in tɛnkunnen don président de la transition na n'o ye Assimi Goïta ye ni i ko ka Assimi dɛmɛ a yɛrɛ ka kuma dɔ kɔnɔna na a ko n'ale dɛsɛla jamana jɔn in na a bɛ komi anw sifinnakaw anw de dɛsɛla bon Falikoro ɲɛnajɛ a bɛ jamana jɔ fana ko fɔ parce que n'i ko Falikoro ɲɛnajɛ surtout balontan o ye ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan o ni sifinnakaw o ye koba ye aw yɛrɛ bɛ ka ala kɔlɔsi cogo min na sigida 6 kupu in organiselen don olu de ni ɲɔgɔn cɛ sigida 6 mɔgɔw an bɛɛ bɛ na kolonso ɲɔgɔn na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ numéro changer an ka hakilinaw an b'u bɛɛ falen kupu in organisela o hukumu kɔnɔna na. Hakilila wɛrɛw bɛ kupu in kolabɛnbaw la min tɛ kulon dɔrɔn ye u ka fɔla kupu in labɛnni laɲiniba dɔ ye ka sifinnakaw hakilila jigi furancɛla fanga taasiraw la ani ka jamana sariya sunba kura kɔnɔkow ɲɛfɔ u ye. Toujours ka denmisɛnnin sifinnakaw hakili jigi transition taabolo la kulonkɛ o ti sɛbɛ sa sɛbɛ fana tɛ kulonkɛ sa Falikoro ɲɛnajɛ ye kulonkɛ ye an bɛ sɛbɛ kɛ en même temps an bɛ kulonkɛ kɛ jeunesse an ka togo ka fɛnw organiser kupuw b'o la baara wɛrɛw b'o la wɔrɔfuranw b'o la pour ka jeunesse hakili jigi jamana jɔ la nin kɛnɛw kan an bɛ an profiter nin kɛnɛ in kan toujours ka président de la transition a n'a nɔfɛmɔgɔw k'u ka hakilina k'a fɔ toujours u bɛ taabolo mun o ye sira mun ta k'o siraw yira mɔgɔw la. Welewele min b'an bolo k'a ɲɛsin maliyɛnw ma référendum kow la n'o ye jamana gafeba yɛlɛmali ye ka gafe kura ta an b'a ɲini sifinnakaw maliyɛn bɛɛ cɛ fara muso kan mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin kan an ka bɔ an ka awɔ ta référendum a ka se ka tɛmɛ a tɛmɛli yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni wi ye a tɛmɛli ka kɛ jama ka bɔ kɛmɛ sigila an ka se ka mɔgɔ 95 an ka se k'o sɔrɔ o ye wasa ye a ko kɔnɔna o tɛ taga f'an ka ɲɔgɔn na hakilila jigin kɛ k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a kɔnɔkow an mago bɛ aw yɛrɛ la kosɛbɛ aw minnu ye kunnafoni dilaw ye gafe in kɔnɔna an ka se ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna don n'a nataw la an kɛlen don ka programme kɛ an bɛna gafe in kɔnɔfɛnw fɔ mɔgɔw ɲɛna cogo min a nafama wɔrɔw bɛɛ ka se k'a kɔnɔna faamuya mɔgɔw bɛ se ka courage sɔrɔ cogo min na ka wuli ka taga wi ta ka voter référendum in ka tɛmɛ ni wasa ye o y'an ka laɲini belebeleba ye kosɛbɛ. Ka to kulon kɔnɔ ka kalataba nata in baaraw ɲɛfɔ sifinnakaw ye n'o ye référendum ye o fana ye kupu in labɛnni kunba dɔ ye. Ni kupu in a dabɔkun de Bamakɔ district commune 6 bɛɛ bɛna bila compétition semaine 3 kɔnɔna na a semaine 3 kɔnɔna na an b'an profiter nouvel projet de constitution ye k'o ɲɛfɔ sifinnakaw ye walasa u ka se k'a faamuya fɛn b'a kɔnɔ parce que tout simplement an y'a faamuya k'a fɔ bibi n'an ka autorités
u bɛ ka baara mun kɛ u bɛ ka ɲɛbila baara kɛ anw de ye hakili b'a la a ma mɛn président de la transition a y'an reçoit Kuluba a ko an ma Mali ye an sifinnakaw de ta ye ale ye sifi ye i n'a fɔ anw an kan k'a dɛmɛ walasa jamana bɛ se ka taga ɲɛ maintenant depuis o don fo bi an bɛɛ bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan ka se ka a dɛmɛ transition in ka se ka kɛ réussite ba ye déjà u ye projet caman entamé jamana kɔnɔ bibi na an ka armée bonyanen don bibi na Mali yɛrɛ fana bonyanen don kɔfɛlaw la o hukumu de kɔnɔna na an ye nin coupe organisé walasa ka transition dɛmɛ a ka baara kɔnɔ. Ni ko sifinnakaw i ko ntolantan ni ko ntolantan i b'a fɔ fara ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan de kɔnɔ laɲiniw bɛ se ka sabati. Umar Abdoulaye Mayiga ye coupe in denfa ye. Bon biwula na nisɔndiyalenba de don vraiment jumaw ɲɛ bɛ de sifinw na u faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛɛ nisɔndiyalen don vraiment an kɔni ye nin ko in kɛ min kama fana an y'a kɛ pour que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan nka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ k'a fɔ ninnu ka transition fɔ a ka baara la ka Assimi Goïta fɔ a ka baara la vraiment son excellence Assimi Goïta a nana Mali la a bɛ ka a ye maaw ɲɛbɔ maliyɛnw na maa caman kun ɲɛdɔnnen bɛ maliyɛnw na bi maaw ɲɛ bɔra maliyɛnw na wa grâce à eux aujourd'hui on est fiers on est heureux et on est fiers d'être malien aujourd'hui donc vraiment an y'a kɛ min kama pour que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka jɛ ka ninnu soutenir fo u dan na fo ka taa se n'u ye u bɛ ka min laɲini fo ka Ala k'o latigɛ u ye an bɛɛ ka jigin an bolo di ɲɔgɔn ma fo u bɛ ka min laɲini Ala k'o latigɛ waati min na parce que an jɛra bɛɛ jɛra ka tigɛrɛ fugu ka sɔrɔ 200 ma di maa si ma bon mɔgɔ si kana 200 minɛ fana k'i ban ka tugu kɔ. Nisɔndiya tun bɛ ye kosɛbɛ AS Commune 3 degeli karamɔgɔ Baba Gakou ɲɛ kan ka d'a kan ale de ka cɛdenw sera ka ɲɔgɔn kunbɛn in sebaaya ta. Bon ne kɔni ne nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ ni yɛrɛ y'a ye compétition in nana a cunna an kan dɔɔni parce que n'aw yɛrɛ y'a ye on a eu une semaine de préparation semaine kelen dɔrɔn an y'o de sɔrɔ baara la bon an bɔra sunkalo fɛnɛ la a ma nɔgɔ denmisɛnninw bolo donc ka bɔ sunkalo la dɔrɔn ka na compétition na a ma nɔgɔ o de ye baara in gɛlɛya an bolo joona. Bon an kɔni an bɛ foli di gouvernement a ye initiative min ta ni initiative ba de parce que nin b'a permettre denmisɛnninw bɛ bɔ te min na kari la u bɛ bɔ gulɔ min na u bɛ bɔ fɛn na au moins u bɛ temps dɔ sɔrɔ ka na u bɛ occuper de 16h à 18h ka occupation dɔ sɔrɔ u yɛrɛ la donc ni initiative ba de an b'u fo k'u barikada n'u bɛ to ka nin kɛ san o san nin b'a permettre fɛnɛ district équipe u bɛ sen sɔrɔ parce que an y'a ye déjà coupe wɛrɛw bɛ yen minnu ni nin si tɛ kelen ye bon nin b'a permettre an b'o coupe fɛnɛ préparer ka taa fɛ. Donc ne kɔni b'u fo k'u barikada an équipe fɛnɛ jira commune 1 équipe ɲumanba de don parce que u bɛ ɲɔgɔn kan nin y'a san caman ye ne b'a équipe in dɔn nin y'a san caman ye u bɛ ɲɔgɔn kan bi u ye malchance de sɔrɔ sinon ils ont joué le ballon et je dirais que c'est le football qui a gagné pas la commune 3 parce que de fait que coupe dara commune ni ɲɔgɔn cɛ ce sont les communes qui gagnent. Ntolantan in kɛra ntolantan dumanba ye ka d'a kan a kun cɛra tulo ni yɛlɛ kɔnɔna na min ye AS Commune 1 cɛdenw ye. O fana y'o jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ ɲɔgɔn kuma in kɔnɔ nka u ma se ka cɛlu ji bɔ. Bon e ka balontan jɛ ye bidon ye n'a balontan ta k'a lajɛ denmisɛnninw ye balontan mais n'a fɔra balontan a jɛ ye bidon ye bon comme tournoi de don a tɔ tora match kelen parce que mɔgɔ fila de qualifié il faut que maintenant il faut que n'an fana ka essayer ka victoire dɔ de sɔrɔ sisan n'a ye victoire dɔ sɔrɔ par rapport à ça an bɛ se ka qualifier peut-être ni y'an ci bi une commune 2 qui a joué, une commune 2 une commune joué, nous banana enfin une commune 2 jouer, on va voir par rapport à ça, c'est sous forme de tournoi. Mais mouvement y a drôle parce qu'à l'occasion sur la à concrétiser drôle. Au drôle mais dans l'ensemble, dans le plan footballistique, il y a pas longtemps, il y a pas sur ce plan-là, il y a rien à dire là-dessus. Bon, on va essayer de travailler encore plus. Tu vois le but pour essayer d'améliorer aussi. On a c'est que match natal, on a c'est que bidon. Fin on est tournoi, fin coupe d'aller. Bon, on y a d'ailleurs la dia, d'ailleurs fait un amaye parce que là pour la transition. Finalement déjà parce que on a déjà on la lame non, bégang sur la source soutenue nous et chef Oubare nous et Assimi on a comme Robela Djelen. Fin beda ou sur la source là au événement barré malgré parce que déjà on avait niveau na 600. Tournoi on a dali nyana bon. J'espère qu'il n'y a pas de laban fana quoi. Kaola dɔnniya ko kubu in bɛ tan dɔgɔkun 3 kɔnɔ Bamako district sigida 6 sifinw ni ɲɔgɔn cɛ. A finali bɛ tan mai kalo tile 20 nata Bamako commune fɔlɔ ntolanci kɛnɛ kelen kan.